Assimi Goïta aye Mutakatali denge uyo mine katrani oye wala saka Mutakatali denge ko diagoya ko bla ka video ke kangalon tike ka ndoro ayere fala kale fire de kumefe ka kurita ke Mutakatali denge amene ku dode ni mena e révélation ba do fraka awa Mutakatali ka vibe danger la de ni koye Mutakatali sorotro Assimi Goïta ni murubo kone ulda faka Malio mena e révélation de kauye bilendi 18 mai 2026 Malien Mutakatali denge minena ou ka famille moko ye communiqué bla fambe ko Mutakatali denge ka tununa kutaro kataro mina Mutakatali denge terrorisi abe Assimi Goïta de bulu Mali service de renseignement bulu de bulu Muribo kone ane Assimi Goïta ou ye Mutakatali denge mine ou ye Mutakatali ou ye direct ke ko beda Mutakaka ko fo Mutakaka boka video de ke ka fo ko ale kumbe fe ka kureta de ke Assimi Goïta la ko Mutaka kumbe fe ko Mutaka de Sadou Kamara faga ko fo Mutaka ka bode ka fo kale de Sadou Kamara faga Mutaka ko kale toke uye Mutaka jaka uye Mutaka balikate furata uye Mutaka be sayane balo chesa u bolla kataka Mutakatali denge oro kananoi Mutakatali kun krikaralu bolo semaine passée là ou tara docteur de ma malien comment il a méré ou bolla kata se docteur de ma koka certificat de décès sebe ou bolo ko Mutaka sara parce que Mutaka kumbe c'est Mutaka kum akusumara quoi bolo ka sara ou bolla koka ta certificat de décès koko glam maître Mutakatali la docteur Simason koka sebe ko mort naturel ou bolo ka sara di Docteur Colomba Munumbu, docteur do maseka asana sabalia do maseko don. Donc, ou tarasisa, docteur professionnel ou de fait, ou ya a bouger, ou ya bouger katarana yorodola. Donc, adona ko Mutaka masa, Mutaka kunkiri karaladi. Ola to anke video ke wakati do la kafoko Mutaka saya ko kuma ou fenge de ou rimer secret de folie flyera. Bon Mutaka de ou ko Mutaka de kaboka video ke Mutaka mason. Mutaka somoko ko ka fura di uma ko ka ta di Mutaka ma u banga fura di Mutaka ma u nyaba la Mutaka tobe ka kirikara u bolo sanno u sorola ka fere sugu beke ka Mutaka denge negen ko kana ni Mutaka ka fura wi o nale maintenant u yo mine Mutakatali denge bubulu u be ka Mutakatali denge u be ko fana torturer pour que o ka bo ka video ke tangalon tege k'ale fa yɛrɛ de Sadou Kamara faga k'ale fa yɛrɛ de déstabilisation kɛ k'ale fa ko Mutakatali ko ni terror de bɛ ko ka baara kɛ Mali contre la Mali ni système ni fana ye faso jɔ système dɔ bolo c'est-à-dire u bi minɛ ka ngalon tigɛ ka nɔrɔ i la i ma bɔ ngalon bɛ nɔrɔ i la u ka videomaniw bɛ bɔ olu fana bɛ kuma appuyer mun de nana ni nin bɛɛ lajɛlen ye u kɛlen ka Mutaka ye Sadou Kamara ba kɛrɛfɛ u siranna je m'excuse Sadou Kamara ka famille la u siranna irimeru bɔra ko Sadou Kamara somɔgɔw Sadou Kamara ka famille mɔgɔw bɛ fɛ ka Mutakatali ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni Mutakatali ye Maliens u commencera ka siran Mutaka ɲɛ parce que u ye mun kɛ ba dɔ bɛɛ b'a kalama bɛɛ bɔra kalama ko Assimi Goïta de Sadou Kamara faga u bɛ fɛ o kuma de ka tunu ayi o kuma tɛ tunu dɛ Assimi Goïta de Sadou Kamara faga ni kuranɛ cɛ ne de y'a fɔ a ye yarɔ n tɛ siɲɛ fɔlɔ n bɛ kuma in fɔlɔ ni ala Assimi de don cɛ ma Sadou Kamara faga muso ma faga Assimi da faga wallahi n bɛ n kale n ka tuma la n tɛ nkalon nɔrɔ a la maintenant sisan u ye u kɛlen ka fagali kɛ u jɔrɔlen bɛ Sadou Kamara ni mɔgɔ kali n'u ye u bɛ minɛ ko u bɛ nkalon nɔrɔ o la k'o tigi minɛ u bɛ Abedi tɔgɔ ninnu u taara baga Abedi ninnu bɛɛ ma k'olu bɛɛ faga Wallah u bagara Abedi ma di ala u bagara cɛ ma Sadou Kamara kɛrɛfɛ mɔgɔ tilancɛ bɛɛ bolila ka Mali bila fanga ma ɲi janfa ma ɲi ala ka bɛɛ kisi janfa ma mais minnu bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ Assimi Goïta kun n'Assimi binna don min na Maliens tɛ s'aw ma dɛ général Abbas Dambélé ka mɔgɔw général Nema Sakara ka mɔgɔw ni Assimi gɛnna don min na n'olu bɔra kaso la ala ka Mali bila Maliens tɛ taa o kɛlɛ dɛ sɔrɔsiw dɔw de bɛ taa ɲini ka marifa cɛ aw la n'a ma kɛ a ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ
Boubou Mabel Diawara et Gandhi Malien Nounou ani John Tuguni Boubou Mabel Diawara Gandhi Malien Nounou anuka piti nou kritera krikaraw billahi aw munu bora ka Abbas Damele ndoya ka general Nema Sagara ka ngalo noro ula ni kurita kra dongo du nolu bora kasola ka élément nu yaw tuya ka fuma tunya mogodi ntatofle nu yaw soro nu ma marfa chala ka fuma tunya mogodi ayo dado soro suka ko la ama kumanga dado la billahi me ka tie ma abolo malen ma kumbe malen te sa ma ko soro su de be ka kontu régler aw munu be dabara bayala asimi go tabe ka ta soro su fa ka ta asimi supporto ka wallahi ne be ka tie de fana donc ouye Abbas fenga menesan ouye maître Muntakatal denge ouye maître Muntakatal mene u bolo konu ye Seiba blaka bo ko Soiba be bo ko mali on be dawla Soiba tara basen ba do ala ki siki kan galon ba tege u ye 40 millions de di Soiba ma ne segu tungara da fa men bolo ko ta chesi tse ka jigi yen kale ala la u ye 40 millions de di Soiba ma 40 millions bi na ni wore di Soiba ma ko Soiba ka bo ka kuma Soiba be barake mali SU la ne segu tungara da fa na u ye 40 millions de dama avec a vidéo ke mogo mi ye malien beka ta ka de yokoro mogo mi ye Sado Kamara faga o kisigi ka vidéo ke a nyama nogo silente a bazelen do ko nyuma fa be briller avec a kuma hakili sigila a on la chobi seka ke o seka ke chukuji mogo mi ye Sado Kamara faga mogo mi sababu ya to ko Mali Bamako attaquera kay fanya aga tla ko tigi bla ka fini aka bazen mu yere ni ne segu tungara na pirite ne bulu ataro bazen ta atara o fin de ta ko do la parler mba fa be briller male on ko tout pour ku tigara wula u ko kuba ke u krefa moko do ko kono yen ke ko male on sobina de u yuka wulu fato la ba rezo sosuka o ma marché ko Muntakatal ka bo ko ni Muntakatal ma bo ko lu ka crédit ko male on tigara ulula ko Muntakatal ka bo u ye war proposer Muntakatal ye ko Muntakatal ka galon ora la Muntakatal mason u ye Muntakatal baga ka intimider ko bo ko ni Muntakatal mason ku ba den faga mane kuma be de fole fla ko ni Muntaka ma bo ko be Muntaka demine ka faga u betla ka ta Muntaka ka famille kama tukunde o kuma fe ni kele ne ke Sado Kamara musola o kuma fe ka ta Sado Kamara muso de kidnapper ko mine ko bloquant o ka bo ka vidéo ke fa de dona nuna ni fanga bankuma be si avec etandi mais wallahi Muntakatal denge o be fe ka blaka kuma de ni Muntakatal denge bora ka kuma fo mali si Canada la nu e kafri deundi abe fonne mako patriotisme wa abe fonne mako révolution ni ne révolution ya awulu pou wallahi beti karawla Muntakatal de il a quoi à voir avec vos bêtises Tcheni date politique kola abaka sanungo fenga oke c'est du jamais vu quoi c'est qui kele katla katangalo kati dere fana mine Mali président Madeli Kanike dans l'histoire du Mali aye fadi sagoudi aye fadonga jagade a ben ala na krache kata baga che dema ta dema miama bon kata baga oma ubisa ki chuko jume Mali oni de karade Muntakatal demina na kata otaji la awa Muntakatal banale mbuburu de Ogo Muntaka ni ma swambi den faga. Voilà la vérité. Ni ma swambi den faga, awambi den bla la fana. Al na yo beke Malion te daoula, Malion tikera oula de foka ou choko fe. Aw mata kida libéré. Fugare den nou sigilembe muso amasa obeka kuma muso ko fa de bula muso mieto de bula. Aye 80 milliards nou shona amata mogo recruter. Aw tara ka taka armement photo de ira. A chama yere be ote Mali ta yere arma chama mena irisu de ta chama jaka a yere to kalama avec un milliard chouin kanga sanu chouin o le ka Mali on recruter anya fana ali Mali be si kongola ay Mali mo million kilenta Mali sorasiela ayawba ayaw sigi ka bolo fla courage ka mo bla nyokona ni sorasi nunu ka juguni kafri faronai a ben ala na kra nunu ini gerla na dro ubi ka ni gerla ni sorasula ubi ni mo kadu ubina be bla nyokona uka fango ya dabo ka be kun goshi nyokona ni u gerelula ni nu jara ni u ini sorasi ni jale dro be kini do bla nyokona u mase ku kese ku tungara dla soraso e bela sorofone se ku tungara u mane ma buka jangona ali 2 secondes mo ko were contrôle jamais de la vie jamais général Gamou nous soraso kele na bo général Gamou comme ne somina dro ne ngirata ne ma songa buka piège ko
nous ne mogo manubi pousse contre là e be o tigi dora o be o sura sikelo be tla ka to mogo kelen wole ka business ke no ituguni e malula bo ka fanga be fle u ka fanga d'abord ngalo noro mogo la ni sura so yene u segu tungara wole ko ne ka ngalo ntike ka noro ankara mogo aidara la beni qur'ane che u yene wole ami bleka bo aidara contre la ambe ni wara hage dima do ni asimi gena ne tara malla nebe taka aidara nebe alni mata aidara fi mbe taka mba fo mali media mbe kuma mali matgi tokofo ute dawara la ka mogo wole ku shuku bla mogo la uyene wole imam diko fana contre la ko imam diko ko ni farasi ambassadeur ntaro ko 100 millions ntaro de ko di imam diko ma ko ne ko boko video ke ne ko ga prévu irane la ngone ne se gut tongara fle ne te imam diko fede mais aw be ka kuma mu fo ye adalu jume be aw bulu uma dalu dinema ko ne ka boka fo ngonte bo nyemba abulo ko ni ay betide ona to no ma be un de boya ye ne be résister ben be utara bubu ma bel ni abdou nyam sama o nyama nu utara lu sama ka to ko blan u ka jeula bubu nunu ta ite dowere parce que nous ye mu fo oluboke on horonya be awna dambe ba ona ante so ko ma una farakun yoro chama bala o be ya woro doyi o tara bara che dene masa mutaka tal dene tale fleta eno ala che ni yogo ali binaka mogo te baga mogo de ma ka tumile asimi gotan nga juguni bina nunu ye billahi asimi gotan nye terroriste di billahi tallahi o sababu ba to nen mi kolosi billahi malen do be so mata fara bina nga nun contrôle nous avons pouvoir terroriste de ala kamalida. C'est des vagabonds, des bandits, des voyous. Billahi tallahi. Abeta mutakatal demine mundila. Ali terror te songanike. Katri demine kangalon noreila. Au fle coup de kebi. Crédibilité ta olabili. Bet kero la foka o choko fe. Po bet kera olabi. Au te horon deuni. Billahi tallahi. Awabeta. Aw beta awa mogo be forolan ke ka aw tagamato na ma ta ko ne nyama dini aw beta be fanga impla ntaro bi shini ntaro do min ma aw beta awa aw bi tuko abe juwa ka tebe mali président betaka ne de segu tungara fa se bagada vous êtes des voyous des maudits bilaï tala changa vidéo en blanc quoi